Ayi nin tɛ sinaya bannen ɲɛ bɛ commentaire la a bɛ mɔgɔ kɔnɔ ko sinaya banna non ni ala sɔnna ma a bɛ sinaya sɔrɔ semaine wɛrɛ a bɛ sinaya sɔrɔ jeudi wɛrɛ 16h30 i n'a fɔ ko kɔrɔlen donc a fɔ a ɲɛna dɔrɔn ko nin ye film kura ye n'a bɛ f'o ma ko sabali donc an bɛ fɛ k'o fila kɛ ɲɔgɔn fɛ aw yɛrɛ de ye film fila demander wa aw yɛrɛ de b'a ko ka contenu kelen kuma bɛɛ o de kama an ye nin film kura in daminɛ donc pour que aw ka se ka intéresser a la donc an kun ye sinaya publication jɔ dɔɔni fɔlɔ comme ça a ka bila aw kunna ko nin bɛ bila de samedi au samedi à partir de 16h30 donc sinaya bɛ bila jeudi au jeudi à partir de 16h30 aw ka artiste Kara Design mankan don merci. Tanti, ani sɔgɔma. Nse. Ala ka tile yɛrɛ. Amina. Ala ka garijɛgɛ fo. Amina. Amina ko nɔgɔya. Amina. Ala ka funu fɔ ɲɔgɔn. Amina. Ka sini kɛnɛ ni laban ko ɲuman da. Amina. Tanti, i ka yafa n ma dɛ. Parce que a bɛ se ka kɛ n bɛ don i gasi la ka sɔrɔ n t'a kalama. O mina sami don wa? An bɛ seli de la ne t'a kalama. Ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ. Ala ka san caman fara an si kan. Amina. San mun tɛ ɲinɛ an kɛnɛ ka seli. Amina. Ala k'o duwawu. Lagala ka to a malidemu ko Amina Ala k'o duwawu minɛ. E yɛrɛ bɛ n'i sigi mɔgɔkɔrɔba kɔrɔ. Ne de kan ka foli kɛ e la ka duwawu don e la. Nka ne kɛra duwawu donbaga ye ne la ne ka sira jumɛn bɛ e ka duwawu la? Han? Ne fɛ denmisɛnnin de kan ka mɔgɔkɔrɔba duwawu ɲini. Ala ka tile yɛrɛ caya dɛ. Ala ka sababu ɲuman kɛ ye. I n'a fɔ mɔgɔ min kɔnɔ jɛlen don ka sɔrɔ mɔgɔ kɔnɔ fini ma tɛmɛ a kan. Hakɛ to n ju t'a la. Ne filila. Tanti, karamɔgɔ kun ko k'a ta baara yɔrɔ k'a tɛ na joona mais a ka si ye a bɛ fila la ko ne k'a f'i ɲɛna. Ha musaba ngana. Tanti, karamɔgɔ ko k'a bɛ taa baara yɔrɔ la k'a ka sili bɛ peut-être la f'a fɔtɔla da bɛ galo galo. Karamɔgɔ de kɛra e fa ni ba ye. Karamɔgɔ de bɛ ci don e da kɔnɔ e bɛ n'o fɔ ne ɲɛna. Ni karamɔgɔ bɛ taa voyage la nin bɛ i n'a fɔ voyage kunkurunin de. A ma taa voyage la koyi. A ko ko baara yɔrɔ baaraw de ka ca k'a tɛ na joona. A tɛ na joona karamɔgɔ yɛrɛ tɛ na se ka n'a fɔ ne ɲɛna. A bɛ e de bila e bɛ n'a fɔ ne ɲɛna. Ha muso jugu. Wallahi so tɛ b'a den ka munnu ma. Depuis anw bɛ taa e furu don min na a fɔra an ɲɛna dɛ. I ba qualité fɔra an ɲɛna. Wallahi Ala. Nka an y'an ɲɛ tugu. A fɔ karamɔgɔ de y'a ɲɛ tugu. Wuli ka taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Tanti, nasɔngɔ. E ka nasɔngɔ dɔ bilalen bɛ ne bolo. Karamɔgɔ ko k'ale tatɔ ye nasɔngɔ to e bolo. Karamɔgɔ bɛ se ka taa k'a fɔ k'ale ka sili bɛ peut-être la k'a tɛ wari di e ma. Han? O cɛ ye karamɔgɔ ye. Tanti, karamɔgɔ ma dɔrɔmɛ kelen di ne ma. A lajɛ tanti karamɔgɔ ma dɔrɔmɛ kelen di e ma. Karamɔgɔ ka taa. Karamɔgɔ k'a fɔ k'ale ka sili bɛ peut-être la karamɔgɔ ma dɔrɔmɛ kelen di e ma. E ni Ala n'a kira cɛ. A ka haramu. N tɛna nkalon tigɛ ye. Karamɔgɔ tatɔ ma dɔrɔmɛ kelen di ne ma. Taa kɛmɛ bɛ n ka portefeuille kɔnɔ. Taa ta i ka tobili kɛ. Tanti kɛmɛ. Tanti kɛmɛ. Ko karamɔgɔ bɛ 400 de di nasɔngɔ la. Karamɔgɔ bɛ 400 di nasɔngɔ la. Karamɔgɔ ye nasɔngɔ min di ne ma bi ko y'o ban. Ne yɛrɛ ko ɲinɛna ka nasɔngɔ ko fɔ karamɔgɔ ye. Taa kɛmɛ bɛ portefeuille kɔnɔ wa a ka ja dɛ. A ka tobi a ka ja dɛ. Ka mun tobi? Saga tobi. I ka sogo sa. Tanti kɛmɛ la. Kɛmɛ la a bɛna san jumɛn de la? Ok, baasi tɛ komi 400 dɔ bɛ ne bolo kɔrɔ n b'o fara a kan. E bɛ tiɲɛ fɔ nin bɛɛ kɔfɛ. Wallahi e bɛ fɛn fɔ mun ni nin si tɛ kelen ye. Mɔgɔ lankolon sigilen na e tɛgɛ mɔrɔmɔrɔ la i k'a bɛ siran. Tɛmɛ ka taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Ne ka tobi a ka ja dɛ. Wa ni karamɔgɔ nana ni n y'a mɛn ko ne y'a 100 d'i ma n b'i da fara f'i tɔ. N tɛ fɛn fɔ papa. I bɛ se ka fɛn fɔ de. Tɛ fɛn fɔ papa ɲɛna ala papa fɔtɔ cɛ man ɲi hali fali. E Ala wallahi nin den tɛ ne dɔn fɔlɔ ne ye mɔgɔ min ye n'i y'a sigilen i b'a fɔ k'a bɛ siran k'a sɔrɔ wallahi nin tɛ siran Ala n'a kira ɲɛ. Karamɔgɔ y'a nasɔngɔ di yan ne a ti di e de ma n bɛ tila ka Dina ka kun dilan wari d'a ma sisan. Dina Madina ah Dina
mɔgɔ bɛ wele k'e wele e tɛ se ka kuma e yɛrɛ nege bolo no sɔgɔ hali mɔgɔ tɛ se ka lafiya e bolo Dina o ye ka kuma hali mɔgɔ tɛ se ka sunɔgɔ dɔɔni e ma girigiri ka adamadenw wele Madina dugu tɛ cɛ Dina e bɛ sɔn Absa ka ne dɔgɔya kan mɛn e da kɔnɔ ko ne nege bɔlen don a t'o mɛn sa Dina ne bɛ sɛgɛn o sɛgɛn na ko ne bɛ e ka sɛgɛn nin na i ka muso bɔra ka mun fɔ ne ye sɔgɔmada in na i m'a mɛn Absa kɛ a ye mun fɔ ne y'a fɔ depuis karamɔgɔya nin furu don min na ne b'a dɔn ko nin tɛ muso ɲuman ye a bɛ ka don ne ni karamɔgɔ cɛ sisan ne karamɔgɔ bɛ taa baarayɔrɔ la fɔ karamɔgɔ bɛ fɛ ka si yen nɔ karamɔgɔ tɛ n'o fɔ ne ɲɛna fɔ karamɔgɔ b'o fɔ ale de ɲɛna k'ale ka n'o fɔ ne ale ko kara voyage voyage tɛ mɛ nin bɔlen no voyage mankan fɛ e bɛ taa baarayɔrɔ la baara ka ca n'i bɛ si i tɛ n'a fɔ i ba ye sira in ya ayi k'a bɛ si a solila ka taga sɔgɔmada in na k'a bɛ si ye ma nasɔngɔ bila karamɔgɔ ka nasɔngɔ bɛɛ tɛ di ne ma kɔrɔlen ne nasɔngɔ kalo kelen nasɔngɔ yɛrɛ de di ne ma awɔ di ne ma kalo kelen a nana bi ko nasɔngɔ n y'a 100 de d'a ma nasɔngɔ ye 100 yɛrɛ cayara i tun tɛ kɛ 50 ye 100 taa ko n'o k'a ka warimisɛn segin i bɛ tila ka taa fɛ k'a ka warimisɛn segin sinon 100 ka ca nasɔngɔ la dɛ awɔ sugu nafɛnw da ka dɔgɔ cogo min ala de b'o dɔn dɔrɔmɛ 100 o cayara tile k'a fɛ k'a ka minnu tɛ to tobili la ka n'a yɛrɛ kɔgɔ bɛ k'a la majini bɛ k'a la saribɔn bɛ yen dɔrɔmɛ 100 malo bɛ yen wala 100 ka ca tile k'a fɛ k'a ka warimisɛn segin a ka segin ni 50 ye wari bɛ parife kɔnɔ i ka Dubayi wa Dubayi awɔ o tagali ko mun fɔra i bɛ tigi kunkolo dilan mama ne ka taa kun dilan o la i k'a dilan ka ɲɛ dɛ Dubayi ma nɔgɔn dɛ mina taa kɛ mina taa mesi paquet 7 ta k'an kunkolo siri fo n kɔ Safi ye complet dɔw san ye i terimuso jɛmani awɔ ale bɔlen don dangaraba fɛ ale de ne wele ka ni kisɛ di ne ma ko k'a f'a ye ko k'a k'i bolo don hali bi Dina e yɛrɛ kɛ o ni ye disigɛtini ɲuman ni a ko ten k'a ye ne di cɛ dɔ ma ko ni cɛ ye ko wari bɛ nin bolo i b'a dɔn an bɛ kɛ fɛn ye wa n'i taara kana da o kelen ma dɛ ka dɔ ɲini ka fara o kan dɔ wɛrɛ ɲini k'a fara kan n'o bɔra tuma min k'a bɛ taa baarayɔrɔ la i meleke dɔ wɛrɛ la mama e ko ten yan ne ka bogotigiya wagati ne tun bɛ fɛn kɛ mun ka jugu ni ye walahi mais sisan mɔgɔ sumana Ajaratu ni sɛgɛn ni tɔɔrɔ ɲani tɛ filɛ dun kɔnɔ ne kelen don ka fɛn bɛɛ ye ɲɛ la aw sa ka n'o fɔ diɲɛ fɛn o fɛn n'i y'i mun a bɛɛ bɛ tɛmɛ ka n'o fɔ e b'a dɔn ne bɛ k'o fɔ min na karamɔgɔ tatɔ ye nasɔngɔ to ne buramuso bolo k'a ka to ka nasɔngɔ di ne ma ka sɔrɔ papa bɛ 400 de di nasɔngɔ la mais depuis ne y'a dɔn ko papa tɛ siɲɛ bi dɔrɔn a ye ala minɛ ka dɔrɔmɛ 100 de ta ka di ne ma ko wa ko ne ka sagasaga tobi ko sagasaga ko ka sogoba k'a la ne fana f'a ɲɛna ko 400 dɔ bɛ ne bolo ko ne b'o fara kan ko karamɔgɔ tatɔ bɛ wari to ne bolo ko ne bɛ na n yɛrɛ kɛ kalabancɛ a donna ta a bɔra ta ne kɔni kelen don ka ko nin bɛɛ ta k'a di masa Jabari ma walahi ne t'a dɔn n bɛna diɲɛ fɛn fɛn de kɛ nin musokɔrɔba nin ye hali kun ka sini ne bɔtɔ sugu la ne ye burumusi complet walahi bilai ne ye min kɛ papa da la k'a ka wari di ala ko jɔn si t'a dɔn ne y'o de san ka n'a di musokɔrɔba nin ma o si la a tɛ k'an to yen nɔ aw sa n'a ye 100 in d'i ma a minɛ ni wari dɔ b'i bolo parfum bɛɛ taara Dina bolo a bɛ don so kɔnɔ a bɛ ne ka parfum ta a bɛ ne ka fɛnw ta ne tɛ se k'a kuma fɔ maquillage a y'a bɛɛ ta ne ba ye fɛn fɛn bila n ka kɔɲɔminɛ la ko npogotigi bɛ se ka parfum Dina donna ka taa bɛɛ ta kana si jate n'u mana fɛn o fɛn kɛ u b'u yɛrɛ ye n'a ye 100 in d'i ma i ka 100 in minɛ n'a sɔrɔ ni wari dɔ b'i bolo i b'i ka wari fara kan yaasa i bɛ tobili kɛ k'a d'u ma mais a tɛna se ka laban wagati bɛɛ wari tɛ kɛ ne bolo aw sa ka n'o fɔ sa Majɛ kɛra e de ye koyi ne y'a fɛn kɛ mun ka jugu ni ye koyi u seere cɛw seere ni kamalenba min ko ko n bi yan a fɔ ko ayi k'i yɛrɛ pɛrɛnnen don hali ka fura dɔ jan n bɛ se ka min kɛra na ni cɛw bɛ boli ka na manja fura tɛ o bɛ n bolo o b'i bolo o bɛ n bolo ok ni n ta don min na sa i b'a jan n b'a bila n ka valise kɔnɔ i bɛ to k'a wusu hali ta di Safi ma Safi tɛ nin y'a ɲɛ na Safi ale ma a bɛ nimisa walayi ale ma ka n'a taara ni ne yiriwala ni Safi ye bila mi ka taa voyage a tɔ misɛnnin bɛɛ la hali sin t'a k'a ye awɔ i b'o k'a la yanni i ka yɔrɔ dɔn fɔlɔ o de ka gɛlɛn n'i ɲɛ ka tugu a kɔ fɔlɔ ka hakilina dɔn n'i y'o sɔrɔ ka ban ma tɔ bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ sinon Safi tɔgɔ in a bɔlen tɛ mɔgɔ ɲɛnama fɛ tɔgɔ di sa a ɲɛda b'a yira a bɛ n'a fɔ a ka kamalen ka ca dɛ a bɛ min koyi Safi tɛ fa ji la hali dɔɔni walayi a fa ka ji dɔɔni d'i ma kɛ ma ka ji di ne ma wa gulɔ asafurulayi kan'o minɛ i ka ko bɛɛ kɛ i ka tɛmɛ gulɔ la Safi tɛ fa o muso gulɔmina o tɛ ko ɲɛnama hali ni b'a min kan'a cɛya awɔ dɔɔni ne ka kɛ ten i Safi la a bɔrɔnen don a tɛn ka ɲa gulɔ de kelen don k'a bɔrɔn ko ni mɔgɔ bɛ gulɔ min k'a b'i tɛn yɛrɛ Dina a min n'a b'i bɔrɔn kɔni i bɛ wari sɔrɔ kamalenbaw la a min k'a min walahi a min
donna maa min kana sokɔnɔ na ka tango tango o ye malo yɛrɛ dina ne nana e ka tango tango karamɔgɔ kɛ o ye Absa ko ye o t'a malolen o maa min tɔgɔ a ye mina min Dubayi cɛ awɔ taa ko ne ko Absa fɛngɛ ka na mama o muso in mɛnɛ yan ten dɛ su fila a kan ka nasɔngɔ bɔ cɛ don ka tile fana dun ka daraka dun ka so fana dun o tɛ sɔrɔ dusi kɔnɔ wa denni bɔlen don n'a fa tɛ fa sura fana dun tɔgɔ la ne y'a dɔn a la a bɛ kini dun f'a kala muso bɛ dumuni kɛ yan ka dumuni ka tɛmɛ foyi ɲa o ma ɲi ne ma dala n'o de la n'a cɛ ma balo n'a nana waa fila minɛ la sura ni furu dusukasi b'i kan i tɛ bonya ta maa waa kulɔlen i ko numusu walayi wa ni numu sara numu bɛ kulo cogo min na a bɛ ten de o bɛ kɛ tɛntɛn o bɛ kɛ tɛntɛn maa wele san ka danga di a b'a bolo don a kunna wa bi jɛnatigɛ bɛ laban tan ne k'i furu sa ka n'i sigi i kɔrɔmuso kan kan ko grand sœur n'i y'a ye i bɛ na i kɔrɔmuso fɛ n k'o fana bɛ dɔ de kunna n'a ma ɲɛ kɛ ko ale b'a balimamuso furu salen ta ka na yan nɔ a b'a kun n'a kala ta u bɛɛ furu bɛ sa u bɛ t'u ka so a jugu sagoya tɛ na dina ni gulɔ de bɛ mɔgɔ nɔrɔ kɛ walayi gulɔ min ne de ko ten n jɛna n'a ye a Jaratu i b'a dɔn nin ko min bɛɛ la min kamanagan bɛ ne la ni y'a f'i ɲɛna n ko hali ni ne ni papa bɛ so kɔnɔ téléphone la su 23h dina bɛ t'i ɲɛ sigi anw da la kɛlɛlɛlɛlɛ walayi wa mɔgɔ ka lakali tɛ a Jaratu ne yɛrɛ ɲɛ walayi ne ɲɛ de ye tanti sanga ni waati a bɛ taa fenêtre la ka ne ni papa ka kumaw bɛɛ lamɛn ale ni sɔrɔbatɔ papa tɛ da la a b'a fɔ ko ne ka ko ka ca a to in kana fɔ ko ni kuma suru bɛ ne la ko ne ta don min ko yɔrɔ yɔrɔ ka taa ja yɔrɔ walayi e tɛna n ɲininka ne ko i cɛ ba yɛrɛ yɛrɛ de don a Jaratu ne cɛ ba tɛ o de ye tiɲɛ ye ne cɛ ba sinamuso de don ne cɛ ba bana a mɛnna o de ye tiɲɛ a ka kɛwale jogo ɲuman t'a la hali dɔɔni a Jaratu ni furu yɛrɛ tɛ kɛ ni furu tɛ nin tɛ ne ba bɔ walayi mais furu de bɛ muso kɛ jɔn ye a banna dɛ furu de bɛ muso kɛ diɲɛlatigɛ fɛn sugu bɛɛ walayi kuma o de in ye nin lase ne ma bi walayi ne ko ne min ɲininka nin kelen pewu de e n'i cɛ bila ɲɔgɔn na fo ka se k'i ka minɛnw ta k'a fili kɛnɛ ma Awsa walayi ne tun t'a fɛ n ka furu ka sa cɛ in bɛ taa min k'a fa a bɛ taa so ka ne bugɔ ka ne tan et puis a tɛ nasɔngɔ di ne ma a bɛ n buruja cogo min ka d'a ye a bɛ gulɔ de min a bɛ gulɔ de min n'a y'a fa gulɔ la a bɛ taa cili sugu dɔ da ne kan han e ka ne farilɛ bani a Jaratu nin ye kɔ tigɛ cogo de ye walayi a Jaratu a bɛ kuran juru de ta k'a fiyɛ ne bɛ boli ka bɔ a Jaratu a bɛ ko bɛɛ bana i ko tigɛra fo ka jeli misɛnnin kɛ Awsa ne sɛgɛnna furu in na koyi Awsa a taara min de wala jawari bɛ Awsa bolo koyi a bɛ wari bila fauteuil kɔnɔ ka taa yala 400 bɛɛ ne yɛrɛ ma daraka dun o ye sɔli yan kɔnɔ Awsa i bɛ k'a tɛ yan jɔn ta lɛ 400 ne kɔni n ka sɔgɔma n'a diyara n na koyi e yɛrɛ bɛ baba kɛwale dɔn baba ko an kana furu sa n'a ye n ka minɛn ta k'a fili ne bɛ minɛn ta ka tila k'a bila bon kɔnɔ a bɛ tila ka minɛn fili Awsa ne ɲanina wala ala mais i b'a dɔn nin bɛɛ kɔfɛ sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ diɲɛlatigɛ la i ka sɛgɛn ka hɛrɛ sɔrɔ o de ka di i ka hɛrɛ sɔrɔ ka tila ka sɛgɛn ni bɛɛ bɛ ba i komi foyi ma kɛ diɲɛlatigɛ ni fɛn bɛɛ bɛ ba fo n'a kɛra Alahu Taala ka masaya o de bɛ to a nɔ la sanga ni wagati ale de bɛ kobaw kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲinɛ an k'a di Ala ma ni Ala sɔnna a ma a bɛɛ bɛ nɔgɔya hey i b'a wolo so kɔnɔ tanti bɛ k'i wolo n bɛ na o la Dina ni sɔgɔma i ka lɛsa k'i ni sɔgɔma i sigi ne ko Awsa ne ko e kunkolo bɛ fɛ ka wuli de ya heure jumɛn de bɛ yen sisan heure lajɛ k'a fɔ n ɲɛna
jebala kani si kɛnɛma escroc ni dɔgɔnin fila ne ko nafiya ma aw bɔ so kɔnɔ fo kana kɛ kɛnɛma na ye Aw bɛ baro de la o tɛna so kɔnɔ bana n b'a fɔ k'ale yɛrɛ tun ye kɛmɛ di e ma ko nasɔngɔ kɛmɛ ka ca e ma de Awusa Dina kɛmɛ ka ca kɛmɛ ka ca nasɔngɔ la fo k'a faga Awusa n'a fɔra ko mɔdɔbɔrɔ bɛ so kɔnɔ charbon bɔrɔ bɛ yen tulu bitɔn bɛ yen jaba bɛ yen sogo bɛ frigo kɔnɔ ayi Dina e m'a faamuya halisa kɛmɛ sogo banna a mɛnna tanti kun ko ne ka sogo sa ko ka saga tobi o de kama e kɛmɛ di 50 segin fɔlɔ Dina ka 50 segin Awusa 50 segin fɔlɔ kɛmɛ ka ca e ma sa e yɛrɛ b'o dɔn e mɔgɔ min tɛ se hali tobili ɲuman na e ka dumuni bɛ se ka dun so in kɔnɔ yan i b'a to cogo min na an bɛ tila ka taa bɔn ɲaman na o cogo kelen de la a bɛ dun wa to ne taara n'a san ka na warimisɛn di ok n kana perese ka sɔrɔ n ka warimisɛn ma na dɛ Dina ne kun ka parfum bɛ bibliothèque sanfɛ e de y'a ta yɔrɔ parfum e de y'a san jɔn ka wari don kara ka wari de tɛ yan n'i ye parfum san tuguni i bɛ taa bila kɛnɛma n'i b'i ko i bɛ taa fiyɛ kɛnɛma sinon n'i y'a bila so kɔnɔ hali sini ne bɛ taa ta ka fiyɛ wa désormais kana ɲininka parfum ko la bilen ya mɛn ayi a tali tɛ kojugu n'i b'a fɛ i b'a fɔ kana ɲininka n t'a sara i la n ko n'i y'a san taga bila ko kɛnɛma n'i y'i ko i bɛ taa fiyɛ kɛnɛma sinon n'i y'a bila so kɔnɔ hali sini ne b'a fiyɛ wa kuma kana ɲininka kuma na i ye n ka kuma faamuya taa se ka taga na san kɔngɔ bɛ na n kan ka dumuni kɛ san ka bɔ I yɛrɛ tɔgɔ fɔ ne tɔgɔ Ajaratu ne bɛ fɛ ne ɲininka mun kɛlen de la e ye furu san ka na da la ne ni n cɛ de kɛlɛ e n'i cɛ kɛlɛ la e nan'i kɔrɔmuso minnu fɛ o n'a ta tɛ kɛlɛ o tɛ jumɛn don ni delili kɛra n bɛ taa ni delili kɛra e bɛ taa ni delili ma kɛ e tɛ taa e t'a kalama ko furumuso ka minɛn bɛ cɛ k'a fili kɛnɛma a bɛ dan n'i cɛ ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ se ka si da kan a bɛ dan n'i cɛ ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛlatigɛ fɛn fɛn bɛ da i kan a bɛ dan n'i cɛ ni ɲɔgɔn cɛ e y'i ka minɛn ta ka n'i kɔrɔmuso min fɛ yan o b'a ta la o est ce que n'o tun y'a k'e tacogo la o e tun bɛ na o fɛ yan ni gɛlɛya bɛ kɛ e ka furu kɔnɔna na walahi i tɛ bonya tan tɔ mɔgɔ min dusu kasilen don furuso kɔnɔ o tɛ bonya k'o jɛ tan tɔ e nana mun yɛrɛ fɛ yen e nɔrɔlen don ka tɛmɛ o kan i jɛlen don ka tɛmɛ o kan Ajaratu n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna n'i kɛlen don k'i ka furu sa de k'i bɛ na yan a tɛ ɲɛ dɛ i tulo bɛ na a lajɛ k'i y'a mɛn wa n'a kɔrɔmuso bɛ kuma cogo ye kelen n'i kuma n'u fɛ dɔrɔn u b'u mɔrɔmɔrɔ i ko den ɲɛnama dɔw y'u ye k'a sɔrɔ mɔgɔ lankolon fila tɛ tɛmɛ o kan wa n'i bɛ mɛn yan Dina m'o f'i ɲɛna n'i bɛ mɛn yan nɔ i bɛ nasɔngɔ kan mɔgɔ tɛ balo y'a fu dɛ don o don 200 i b'a fara nasɔngɔ kan sinon ne yɛrɛ ye bolonɔgɔma ye cogo min e ka dumuni kɛta tɛ dɔɔnin i bɛ dumuni kɛ ko fa de don Kina n'a sɔrɔ n ka parfum kuma digira a bɛ tun ma dabɔ o kama e b'a dɔn k'a bɛ jigin na mun ne b'i sigi k'a ɲɛfɔ ne na Awusa i b'a dɔn ko kuma bɛ n tɔɔrɔ mun ne i bɛna fɔ n ɲɛna ne tun t'a dɔn k'a bɛ tɔɔrɔ e kɔni ni o ye manamanakan de e da kɔnɔ ni e tun b'a dɔn a bɛ ne tɔɔrɔ sini ne tun t'a fɔ taa san i ka taa ka na san mɔgɔ nege bɔli kɔrɔ bilali sura e bolonɔgɔma e m'a ye e tɛ
ye dumuni ɲɛnama kɛ sisan ne de ye nkalontigɛla ye k'i kɔrɔmuso de y'a fɔ k'i kana ne dalaminɛ o tɛ a lajɛ ko wa n'i kumana Abusa fɛnɛ fɛ a ka fɛn bɛɛ kalaban ci kɔrɔ don o don 200 a farala sɔngɔ kan mɔgɔ balo fu tɛ yen wele kun ne kun y'o ye aw tɛ mɔgɔkɔrɔba jaabi aw bɛ fɛn fɛn mɔgɔkɔrɔba ma mun ka jugu ni jaabili ye n'aw tɛ mɔgɔkɔrɔba jaabi n'a bɛ mɔgɔkɔrɔba kɔrɔfɔ kɔfɛ kɛ o ka fisa ni o ka jugu ni jaabili ye i sigilen don kɔrɔ ko a tɛ sɔn ma n'i ma wuli ka bɔ n'i y'a bila i da la i bɛ lahara kasa sama sisan e natɔ y'i sara ne na mɔgɔ lankolon ye a bubara lajɛ a kɔfɛ ko ni cɛ ma nin tɔɔrɔ walayi ni cɛ ma nin tɔɔrɔ nin ye karamɔgɔ de kɛtɔ ye ka ne wele mɔgɔ lankolon bulu allo karamɔgɔ walayi ne tigɛrɛ e la karamɔgɔ e bɛ se ka voyager e bɛ taga baara yɔrɔ la e kan ka si yen nɔ e t'o fɔ ne ɲɛna fɛn min fɔ i muso ɲɛna k'o ka n'o fɔ ne ɲɛna service mɔgɔ y'a bila e tɛ du kɔnɔ yan nɔ e y'a fɔ Abusa ɲɛna ko Abusa k'a fɔ ne ɲɛna Abusa de y'a fɔbaga ye ne ye n tɛ kɛnɛ ka ne wele téléphone na walayi karamɔgɔ depuis yan ni muso in furu ne y'a fɔ walayi ne y'a fɔ wa nin y'a worobilanjila de ye dɛ a mana tɛmɛ nin kan e karamɔgɔ laban e ni muso bɛ du bila walayi Ala sabula a ka kɛtaw seri la ne y'a fɔ n ko muso in y'a sugunɛji k'e kɔnɔ e ma da ne na nin ya fɛn k'e kɔnɔ mun ni sugunɛji tɛ kelen walayi Ala sabula hali o don na ne tulo bɛ nin mankan na a bɛ kuma na a n'a ka karamɔgɔkɛ bɛ kuma na mais ne mana kuma fɔ e karamɔgɔ e b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ ne mana kuma fɔ e da ma wuli ka bɔ ne kɔrɔ n'a taara i kunkolo salo dɔrɔn a bolo da e kunkolo la dɔrɔn a banna e jo bɛ se ka k'a la mɔgɔ lankolon mana ka mɔgɔ lankolonya n'a ka pomopogolo dabakalaya kɛ dɔrɔn a b'a fɔ ko n jo t'a la n'i ko ne ka yafa ma ne yafar'i ma n y'a mɛn misiri fɛngɛ dɔ bɛ yen nɔ dɛ wari sara dɔ bɛ yen nɔ awɔ o kan ka sara tɔw ta ye 1000 ko ne bɛ 2000 de sara n y'o de fɔ n ko n bɛ n jɔyɔrɔ yira misiri kɔnɔ bi ka ja sisan karamɔgɔ kɔrɔlen bɛ nin fɔ ne ɲɛna yan tile k'a ci ma an kana perese dɛ awɔ a dɔrɔmɛ 1 tɛ ka taa misiri la a dɔrɔmɛ 1 musonin b'i so ci cogo min ne fana b'i so ci ten ni Ala sɔnna a ma Ala ne yɛrɛ de sɛgɛnna nin du nin kɔnɔ masa sunɔgɔbali e de ɲɛ bɛ diɲɛlatigɛ ko bɛɛ la diɲɛ ko foyi tɛ ko ne tɛ se ka min kɛ nin furu nin kɔnɔ mais Ala ne y'a to e de kama n'a ka di ne togo togo la ne bɛ wari sɔrɔ ne b'a kɛ Ala ne ko e de fo n'a sɔrɔ e de ma furu da furu la urusi kɔnɔ o sen jɛlen o bolo jɛlen Ala i ka tiɲɛ bange ne ka nin furu nin kɔnɔna la ne sɛgɛnna ne tɔɔrɔ la Ala diɲɛ ko bɛɛ se bɛ ne k'a kɛ ne y'a to kɛ Ala de kama o sen jɛlen o bolo jɛlen e kana ne faga k'a sɔrɔ i ma tiɲɛ bange nin du nin kɔnɔna la fo n'a sɔrɔ ne ma n cɛ bange n ba ye k'a balimamuso kɛ n dɔgɔnin ye Ala e ɲɛ bɛ ko la dɛ ne kɔni sɛgɛnna ne tɔɔrɔ la furusa tɛ ne ka laɲini ye ne donna furu nin na de n bɛ bɔ a la fo saya n'a ka di ne bɛ bɔ mɔgɔ tɛ se k'a bali mais ne y'a to e de kama diɲɛ ko caman bɛ yen ne bɛ se k'a kɛ mais ne ye n jigi sɛmɛ e de la i kana n jigi wɔrɔ tiɲɛ bange nin furu nin kɔnɔ i ka nkalon jigi e ni Ala cɛ dɔrɔmɛ 100 nasɔngɔ ko ne kana fɛn fɔ karamɔgɔ ye karamɔgɔ bi kɛlen don ka ne sɔrɔ a sin kɛlen don ka ne sɔrɔ Tanti.
kumbe. Wewe. Ni wake mnafuta na haya. Kama Ose dige zuweza. I never Du fa jema mbe saka machine ngire fonde. Ausa. Kanga zwe. Ma. Hey. Hey, ma bo. Ausa dige zwe so ma gere fe. Hey, ko ya ke mele shwe. Hey. Ausa. Dime frula kana du ngene de la ka dina sheni go kuma me. Ma fa yana de. Ala de kwa be sira. Dina la. Nula ibulo. Ne. Asa ne. E de la dina so ele ko kuma. Ah. E de la ko me. E ka ke me nan tare ni do ko so plade te so kona. Ah, e moda ne nam. E ma ko dina de da war shwe. Ah. Dina te ka bugo. Wala te ka bugo ne nam. Wala. E de la ko dina so ele ko kuma ma. Ah. E de la ko dina so ele ko kuma ma. Asa. E de la ko ma. Asa. Ibadana. E de la ka me. Wala ko ne zui. Kala pachi konde. Aba ka warta ka sono. Aba ka shela mu wala ko no aba ko dina de ka warta. Ni ko so dia. Ko ni male be shi. Dina be shi ka sono. Ani kala no ka zo ta ka no bla an de la. Ni ma dole kala dina du ko me se fla be ko no. Mu wala ko no dale la do ma. Uri ka banya ko raw. Uri ka banya ko raw. Wa ma tuli nga mo de. Kene so wo ko ta ka ni ke ta nas ke na. Mai mu ka ga na tme. Saka ga su ku ba tuli be ba kala. Wa gamu ka ko fina ko ka na ya nga du ko ka ta ni nga na jona ya ida di ma ko ka be ka wo ko mo ni na ma do kala banchi e ka so ne ka busa foda me di ne no ko e be la ke ne so ko na e ma ya be fa ki ya a ko no shwe ne amma fare ba ala na mata na yi saka na ka dungo ba ha dungo ne ari a washi a ba ko so ko ne he agaratu Ngwego ngola nkolo nzonde mande monyogoka ubenzo enyogoka bo egela kebesira ega mele ba kozonye ja afsatara zone ta kanoke anka ega manga naso ke menanda fote kono ale ko yake wada ni na no sheni la ni ka duro mekele tunna dugudo me wala ibasa ngola nkolo do tachi we ngola ngoni ta ega ata ngola nkolo subakati Koromsusu dogonisu. Karamugo ane toyosa. Na fara karamugo ma foi furu kana. Done ka fo zo. Ka ko duga. Femi ne karamugo dunga benga e. Kemnali da shu. Karamugo tatu ne. Ndiya mugo mugo tatu. So ni fute ko na ta ka bia shude. Ko mo bele mita ne sasa ni ka bo. Ale ka boniti se ka ni. Ale ka dugi fute se ka. Ni ya mfongo tabla la ya karamugo tabla la ata wali kene man yaye ata ni adre me kla kunju ositubu abana e fe ko mo beke fe ni ma dota ta wa dai bidi tura ma nyima to kula ke ni ma tali ke fu ibike bofu safi ni wolo beke man fa fa ma ta ni yaye ata ikana do di nyere ma wala ite bala yo to mina ma fa sanga na ke ta awo ha ta ga sambu ngona Fatma taramindi muso kelen kulo ka gwelesa nya fofo mata nga kana taka soro ne mawu ka foi ka desengwa kana taka soro mawuli aya kulo gwela kata ni misaka ke muso ko la here ena foro ko muso de kan asuli ka wuli ka daraka le fon labe ka cheka fon abimo ke ha o yɛrɛ ti kɛ fiyewu dugu bɛ jɛ dɔrɔn muso de bɛ bɔ dɔrɔn ka tɛmɛ n'a yɛrɛ a ka sira foyi tɛ cɛ la han Fatumata bɛna ne sɔrɔ a nɔ bi a bɛna ne dafalen sɔrɔ a nɔ walayi Fatumata bɛ ka min ɲini a b'a sɔrɔ Jano. Oh, salut à toi.
An sɔgɔma fɔ. Resta. Safiatou. E mɛnna bi dɛ. Papa ne sira ɲɛ la ne yɛrɛ sinɛŋɛnɛba de don sunɔgɔba de bɛ ne ɲɛ la. N'a tɔgɔma e mana ne sama bi. Sama ya papa. Feerefɛn foyi tun tɛ sira la e b'a dɔn dugu ma jɛ fɔlɔ. Feerekɛlaw ma bɔ nka nin minɛ i b'olu fɛn dɔ la. N'a tɔgɔma. Komi sura diyara n na sura n ye wariba de sɔrɔ papa. Kana nin fɔ ɲɛna koyi. N yɛrɛ bɛ taa Dubaï la bi. Kana nin fɔ ɲɛna koyi. E n ko o jaabi ninnu. Ne ko ka kamini jɛmani o yɛrɛ ko ko n bɛ forme ba de ta sisan f'u bɛ wari di ne ma 100 100 140. Ala ne kɛra fɛn dɔ ale ne tɔgɔ kɛra fɛn mais e b'o di ne sa wale n bɛna min f'i ye. O don o de o de ye 180 ci ne ka compte la ne ko n bɛ t'o fɛ yen nɔ mama b'i jɔ ko ne kana t'o fɛ yen nɔ. Ale bɛ taa misiri la. I ba kana i ba lamɛn dɛ n'i y'i ba lamɛn walahi n'i y'i ba lamɛn diɲɛ b'i yɛlɛ i la kana i ba lamɛn dɛ. Ne y'a f'a ɲɛna ko mama aw tile o n'anw tile. Ayi kelen tɛ walahi kelen tɛ. Ko anw filɛ nin san bɛ forme ni mun na i yɛrɛ bolo. Walahi. Ko mama n'aw ta wagati n'aw tun bɛ jigin pamini de don. Walahi. N ko fa b'a kɛ tan. N'aw cira butigi la n ko f'aw tun b'o kɛ. Walahi o kun bɛ kɛ. Ko mais y'aw waati sisan n ko n'aw bɛ tagama n ko f'anw kɔfɛla b'a fɔ 1 2 3. Ala walahi ne tɛ se kɔni. Sunɔgɔ bɛ na n bɛ taa. Tuba ko ne yɛrɛ si la ɲɛna sunɔgɔba de bɛ ne la. Awɔ. Ne bɛ fɛ ka taa. Ti lafiya. Safiatou ne m'a fɛ k'e kana fini kuntan ninnu don wa o b'i siri kunfɛ e tun bɛ min ne ko e Safi ma a tɛ tɛmɛ ala ta kan Safiatou sigira ne la sa ne m'a fɛ k'e kana fini kuntan ninnu don wa i siri kunfɛ fɛnɛ. Ala ko a k'a sira i tɛ fara ka bɔ denmisɛnnin na i bɛ ka den tɔɔrɔ kojugu e y'o ye i b'a la ko n na tɔgɔma k'a donna ta a bɔra ta fara n den na tɛ sa dɔ kɛra. E de bɛ ka den in tiɲɛ. Awɔ. Ne fɛ an bɛ jɛ k'a dilan de. A ma tiɲɛ foyi t'a la foyi tɛ n den na foyi tɛ n den na a lajɛ. Foyi tɛ k'a la parce que a bɛna wari mun d'i ma o kama de tɛ. T'i da i k'i lafiya taa. A bɛ wuli n'i fa ye minɛna fɛrɛlen na n'Ala sɔnna ma. Ne tɛ fosi fɔ aw ɲɛna. Ayi kana n den lamisɛnya kɔfɛ a ma ɲɛ. N'Ala sɔnna ma mais a bɛ bɔ aw ye minɛ fɛrɛlen na ne tɛ fosi fɔ aw ɲɛna. E ni Ala cɛ an bɛ jɛ ka den dilan ne bɛ kuma den ma e b'a tiɲɛ o bɛ ɲɛ cogo di. Fini sisan e ka fini lajɛ. Hali sisan ne denmuso nana 1000 di ne ma ko n k'a dun sisan. Wariko de nata b'e la wariko in tɛ yan e bɛ fa la yan nɔ. Papa n'i bɛ wari wɛrɛ fɛ i b'a fɛ yan. N y'a mɛn t'i da i k'i lafiya t'i da i k'i lafiya. Ne yɛrɛ kun mago bɛ la ni mama donna a bɛ kuma. Awɔ problème t'a la o bɛ diya n ye i y'i ba in lamɛn walayi n'i y'i ba in lamɛn a bɛ fisaya n'i ye yan. Yɔrɔ mama bɔra ka san m'a fɛ yɛrɛ. A m'a fɔ yen nɔ. Ne ye so wari di mama ma 260 a n'a avance. Papa kɛ hali e kun man ka nin to mama na walayi. Parce que ni ne taara si kun fɛ ne bɛ taa wari de ɲini ka n'a da aw ma mama t'a tun ne la. Mama fana bɔra ka sɔrɔ a m'a fɛ ɲɛna e kun man k'a to a la. A m'a fɔ ne ɲɛna a m'a fɔ ne ɲɛna. Fɔmata. Bɔ yan. A kɛra cogo di? A kɛra cogo di? E kun taara min? Ni san nana ji tɛ suru an dalen kan yan nɔ. Ne kun taara so ɲini de la. An ka yɛlɛma ka bɔ yan. Yɔrɔ kolonnen don wa ji bɛ don an kɔnɔ. Ne solila ka taa yɔrɔ ɲini de la. Ne ko solila ka taa yɔrɔ ɲini na. Ni san nana ji e tɛ se k'o fɔ ne ɲɛna. Ne taara ka sɔrɔ e ma wuli ne b'o fɔ e ɲɛna cogo di? Mama jɔn y'o so ta wari di yan? E bɛ fɛ k'a fɔ ko an bɛ don so min kɔnɔ k'e y'o wari di k'o de la ne ka n'i ka yala ko fɔ. Fauteuil min bɛna don a kɔnɔ lit min bɛna don a kɔnɔ armoire min bɛna don a kɔnɔ k'aw bɔ kalakala kan jɔn y'o wari di ne tɛ yan. Safiatou sera sabali ye ko ye dɛ ne kɛra o ma sababu ye dɛ. Kabini e ma wolo mɔgɔw bɛ mago ɲa ɲɔgɔn ye. N bɛ min f'i ɲɛna o ye mais i fa de bɛ k'i dege sufɛ yala nin na i ka si kunfɛ a bɛ bɔ i ni den minɛ fɛrɛlen na ne ka fosi t'a la ne fɛ an bɛ jɛ ka den dilan de ne bɛ ka den dilan e b'a tiɲɛ parce que a bɛna 40,000 40,000 40,000 a tɛ ka tiɲɛ n'a tɛ dɔgɔma i ba b'i bolo t'i da i ka suna n ko ten ne ko ten t'i da i ka suna. wa e yɛrɛ b'a mama musalakaw e tɛ baara la mɔgɔ tɛ baara ne bɛ taa wari ɲini ka na d'aw ma aw kan ka ne nɛgɛ de wa. i da de a to ta.
taa t'i da i k'i lafiya i y'a mɛn ni n bɛ kabako de da i ba kan